bɛ u plaigner a hukumu kɔnɔna na. Yanni an ka don plaigner yɛrɛ kɔnɔna, e yɛrɛ hakili la, mun de bɛ se k'a to diaspora, i bɛ se ka a f'u ɲɛna ka u la conseiller, u bɛ se ka investir, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u fadugu kɔnɔna na, yɔrɔko ta fanfɛla la, ni o fana ye développement sira ye? I bɛ se ka hakilina jumɛn di o la? Ayiwa, n balimamuso, i ni ce, i ni baraji ka nin ɲininkali la. Nin ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ. Anw kɔkan Malidenw, Maliden minnu sigilen bɛ kɔkan, nin ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ, ka sababuya kɛ fɛn min bɛ se ka Malidenw motiver u kana investir. An bɔra tout de suite, gouvernement de transition bɔra ka fɛn dɔ kɛ, a bɛ fɔ min ma ko FID, comment dirais, ka Malidenw inciter u kana Forum d'investissement de la diaspora, u kana ka na investissement kɛ jamana kɔnɔ yan. Bi bi in na, ministre b'an bolo, n'o ye ministre Musa Ag Attaher, min cɛsirilen don kɔkan Malidenw kunko la kosɛbɛ. Ale ka initiative don. Donc Malidenw bɔra diɲɛ fan caman ka na hakilinaw ni fɛnw présenter. Kɔlɔlɔba min tun b'an kan kosɛbɛ, o tun y'a ye ko caman bɛ Malidenw sɔrɔ, u tɛ se ka taa yɔrɔ t'u la, u bɛ se k'u hakilina fɔ yɔrɔ minnu na. Donc avec président de la transition, n'o ye général Assimi Goïta ye, a ka cɛsiri a n'a kɛlen don ka wulikajɔ min yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin kɔkan Malidenw ma, ale ye minisiri yamaruya. Sisan sa, yɔrɔ bɛ yen nɔ, ni problème b'i da la, n'i ye kɔkan Maliden i sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i nana, i bɛ se k'i damakasi yɔrɔ min, n'o ye ministère des Maliens de l'extérieur, u ka ministre ba yɛrɛ, n'o ye ministre Musa Ag Attaher ye. Ni problème b'i kan yɔrɔ minnu na, a bɛ se ka diligenter ka t'o yɔrɔ la. Mais i ka ɲininkali in cadre kɔnɔna la, n'i ye mɔgɔw wele k'u ka na investissement kɛ, bon, hakilina dɔw fana b'anw bolo ka fɔ. Par exemple, an bɛ jamana dɔ ta sisan komi Ghana. Ghana ye, non seulement Ghanéens dɔrɔn tɛ minnu bɛ kɔfɛ, mais Américain noir caman bɛ kɔfɛ minnu b'a fɛ ka na investir Afrique kɔnɔna na. Milliardaires don en CFA, millionnaires don en dollars. Donc Ghana ye programme jumɛn kɛ? Ghana ye dugukolo ta k'a lotisser, k'a viabiliser, ka courant ni fossés bɛɛ sen a kɔnɔ, ka goudron yɛrɛ k'a la. Donc ka a bila o jamanaden minnu ni farafinden minnu b'a fɛ ka na investir o yɔrɔ ninnu na. Donc a bɛ mɔgɔw inciter. N'i ye mɔgɔw wele ko na, i ka fɛn dɔ fana d'a ma min bɛ se ka kɛ a nakun ye. Bon, an b'o laɲini sugu de kɛ an ka gouvernement fɛ, u ka nin programme suguw ta k'a kɛ misaliya ye ɲɛ ka kɛlɛya yɔrɔw la, yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ko situation ɲɛna taabolow kan tuguni. Ghana kelen t'a kɛ, Nigéria fana b'a programme kɛ. Donc a bɛ na investissement farafin kɔfɛ jamana ninnu, surtout Américain noir n'u b'a fɛ ka na investir, anw yɛrɛ den minnu fana bɛ, minnu wolola kɔfɛ, n'u b'a fɛ ka na investir, ani jamanadenw yɛrɛ fana. Gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Malien de l'extérieur kan kosɛbɛ, o ye dugukolo ko gɛlɛya ye. Bon, ni gouvernement ye nin décision sugu ninnu ni hakilina suguw ta ka a présenter, ni i bɛ investir a kan, ni gouvernement y'a viabiliser k'a fɛ, dugukolo tɛ feere, i bɛ de i bɛ investir, i bɛ investissement kɛ, au bout de 5 ans, i ka titre foncier bɛ ta ka d'i ma. Donc a bɛ jamana, gouvernement tɛ baara créer jamana kɔnɔ. Anw ma se k'o de faamuya. O de kama, kuma o kuma bɛɛ mana wuli, bɛɛ b'i dama kasi gouvernement. Gouvernement bɛ opportunité de créer, que ça soit jamanadenw ani investisseurs minnu bɛ kɔfɛ, u kana ka na investissement kɛ jamana kɔnɔ. A faamuna. An ka diaspora, ni o ye an ka tunkaranke minnu sigilen don yɔrɔ wɛrɛw la, e yɛrɛ hakili la, u bɛ se ka contribuer cogo di logement sociaux ko développement na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka yan dugu kɔnɔna na, fo ka taa se an ka togodaw fana na? N ye misaliya min f'i ɲɛna ɲininkali fɔlɔ in na, min yɛrɛ bɛ se ka Maliden minnu sigilen bɛ kɔkan, min bɛ se k'u permis kosɛbɛ u ka se ka yɔrɔw jɔ an ka yan nɔ sigidaw la ani togodaw la, papier ko nɔgɔyali. I bɛ taa dugukolo kelen sɔrɔ jamana kɔnɔ sisan, tigi tan, tigi caman bɛ dugukolo min na, e b'i to kɔfɛ, temps t'e bolo, congé de bɛ d'e ma pour un mois, d'autres 2 semaines. I ka na k'i bɛna i ka ko ɲɛnabɔ ka segin, i bɛna confronter papier ko gɛlɛyaw la kosɛbɛ. Donc a b'a permis caman bɛ segin rapidement. O de bɛ na ni yuruguyurugu caman ye, o de caman, o de bɛ na ni sababuya ye u ka yɔrɔw bɛ daraki ka b'u bolo, u ka wariw bɛ ta ka don, u tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko kɔnɔ parce que temps limité don. Le gouvernement de kan ka programme dɔ ta k'a kɛ min bɛ se k'a kɛ, ni a fɔra ko nin ye dugukolo sɛbɛn ye, o de ye dugukolo sɛbɛn ye, tigi fila tɛ se ka k'a la. Donc a bɛ se ka anw minnu bɛ bɔ kɔfɛ, an ka mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na jamana kɔnɔ, n'anw ka temps limité don, an tɛ taa bila ɲɔgɔn sama sama ni fɛn na. A bɛ se k'a ɲɛsin directement, an bɛ se ka na ka investir dugukolo ko la, n'a kɛra foro de ye, a kɛra sojɔyɔrɔ de ye, n'i bɛ fɛ ka i sigiyɔrɔ labɛn rapidement. Mais n'a fɔra ko ni e yɛrɛ nana, i bɛ taa ni ka segin kɛ, ɲɔgɔn sama sama, o bɛ taa yan, i bɛ na, i bɛ hakilina kelen t'i la, et puis au finish i bɛna sɔrɔ i y'i ka wari ta ka don ko kɔnɔ, a dugukolo sababa t'a a kɔnɔna na. Donc jamana kan ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ pour que ka se ka maliden minnu bɛ ko kɛ, k'u inciter u kana investir jamana kɔnɔ, mais ka dugukolo sɛbɛnko dɛ. Gɛlɛyaba min bɛ Mali kɔnɔ yan bi, o ye dugukolo sɛbɛnko de ye. Ni Mali jamana gouvernement sera k'i ɲɛsin o ma, même n'a sera ka audit kɛ dugukolo kan, ka se ka litige minnu bɛ yen k'a bɛɛ assainir, k'a bɛɛ clair, k'a bɔ yen sa, k'a daminɛ o kɔfɛ sa, ka na dugukolo titre kelen tɛ se ka bɔ, titre fila tɛ se ka bɔ dugukolo kelen na, ka o responsabilité bɛ jamana de kan, o tɛ jamanadenw kan. Donc n'i y'a lajɛ, kɔlɔlɔ caman bɛ yen nɔ, a bɛ na jamanadenw kan. Mɔgɔ dɔ de ye k'a daminɛ maire la, olu bɛɛ ye jamana ka baarakɛlaw de ye, olu de y'u bolo bila sɛbɛnw na ka taa préfet la, ka taa jamana baarakɛla dɔ de y'a bolo bila sɛbɛn na ka a ta k'a feere jamanaden ma ko dugukolo don. Donc n'u sera k'o yɔrɔnin walawala k'o lajɛya, ka se ka o gɛlɛya min bɛ malidenw kan, temps ti kɔkan malidenw bolo kosɛbɛ k'u bɛna ko ka don ɲɔgɔn sama sama la o ko ninnu kɔnɔna la. Donc u b'u étaler o kan kosɛbɛ, ka fɛɛrɛ ɲini, fɛɛrɛ minnu bɛ se k'a to o gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ dugukolo ko la. Mɔgɔ bɛ na dɔrɔn, u b'u ka investissement kɛ. A faamuna. O gɛlɛya ko hukumu kɔnɔna na, i ka kuma sera papier ko ma, o ye gɛlɛya fanba ye. An bɛ se k'a fɔ ni u ko k'u bɛna investir sisan tɔ, gɛlɛya wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ min tɛ papier ko ya? Gɛlɛya bɛ sɔrɔ min tɛ papier ko ye, ka sababuya kɛ dugukolo yɛrɛ de kɛra fɛn ye. Côte d'Ivoire, Sénégal, an dafɛ dugu ninnu caman bɛ yen, même la Guinée, spéculation foncière, olu bɛ se ka ɲɔgɔn sama sama dugukolo nɔfɛ. Mais anw filɛ nin ye, anw nombre bɛ cogo min, ani super 1 242 000 kilomètres carrés, n'i y'a tila jamanaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ so, an bɛ du 100 sɔrɔ a la, ka tila ka sɛnɛkɛ dugukolo sɔrɔ a la. Anw man ka kɛlɛ kɛ dugukolo nɔfɛ, an man ka ɲɔgɔn sama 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 dugukolo nɔfɛ. N balimamuso, misaliya la, Musa Tarawele ka wagati la, maliden bɛɛ tun ni dugukolo ka kan légalement. I bɛ bɔ ka n'a fɔra ko dugukolo di bɛna kɛ, i b'i ka application kɛ, i ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen saralen ye 20 000, jamana de bɛ dugukolo d'i ma. Ɲɔgɔn sama ma deli ka kɛ dugukolo ko la. I bɛ taa sɔrɔ o dugukolo ninnu fɛn fɛn filɛ nin, pratiquement a dugukolo ninnu caman ye lettre d'attribution dɔrɔn de b'o la, titre ko yɛrɛ kun. Surtout quartier kɔrɔlen minnu filɛ nin ye, a bɛɛ presque a bɛɛ lettre d'attribution ye. Mais depuis Musa bɔra fanga la, Mali gouvernement ma deli ka dugukolo di jamanadenw ma. Dugukolo dili, a tora maires bolo, u y'a ta k'a di cogoyaw la, cogoya min baara o baara n'i y'a kɛ, i b'i jɔ à mi-chemin k'a lajɛ: est ce que ne bɛ ka nin baara min kɛ nin ye, baara in taabolo ka ɲi? N'a taabolo ma ɲi, i bɛ a ɲini ka yɛlɛma don o la. O de ye taama kɛ anw ka jamana kɔnɔ, période de réflexion ma kɛ, mɔgɔw b'u jɔ k'a lajɛ. O de nana ni yuruguyurugu ye dugukolo la, o de nana ni commis, les commis de l'État, olu de bɛ sɛbɛnw ta k'a feere feere yɔrɔw la, et puis ka tila ka dugukolo ta k'a di. I bɛ quartier kɔrɔlen ninnu lajɛ, fossé b'a quartier ninnu bɛɛ la, a bɛɛ viabilisé don. Mais dugukolo kura ninnu fɛn fɛn, Musa ka fanga kɔfɛ, dugukolo fɛn fɛn dira, pratiquement n'a bɔra logements sociaux minnu dira, ATT bugu minnu dira, n'a bɔra o la, viabilisation tɛ dugukolo si la, fossé tɛ yen, canalisation ko problème bɛ yen. Jiko problème bɛ yen, o n'a o kɔlɔlɔ n'a a caman ninnu bɔ, o bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ jɔnni fɛ? O bɛ se ka ɲɛnabɔ jamana ɲɛmɔgɔw de fɛ, n'u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka nin kɔlɔlɔ ninnu ta ka a walawala k'a bɔ ɲɔgɔn na, ka se ka baaraw k'a cadre kɔnɔ, a bɛ se ka malidenw dɛmɛ. O défi ninnu de ɲɛsinnen bɛ anw ma kosɛbɛ. Ni papier ko yɛrɛ k'u bɔra a la, ka tila ka, comment dirais-je, ɲɔgɔn sama sama ni dugukolo fɛnsɛnnen de b'anw bolo yan nɔ. Komi n y'a f'i ye cogo min, anw nombre bɛ se ka dugukolo sɔrɔ a hakɛ la, a n'an sago la. Ni jamana sugu dɔw bɛ yen nɔ, olu ka superficie ka dɔgɔ, olu bɛ se ka, ni ne y'a f'i ye, n balimamuso, ko dugukolo da ka nɔgɔ Côte d'Ivoire bi ka tɛmɛ Mali kan, e bɛ se ka da a la? Bon, kun t'o la. O ko dɔw de kɛra minnu ma ɲɛ, an ka segin an kɔ k'an kɔfilɛ k'a lajɛ k'olu corriger. Bon, o ko ninnu caman bɛ yen nɔ minnu bɛ kɔfɛ. Anw bɛ baara cogo sugu min na, an bɛ sɛnɛ cogo min k'an ka wari ɲini, ani temps bɛrɛ t'an bolo. I bɛ nafolo bila ka na ko ka nin k'i ye, i bɛ dugukolo san, i b'a kɛ tan, i b'a kɛ tan, a si tɛ bɔ a sira fɛ. Bon, n'a ni défi minnu bɛ yen nɔ, n'olu taara ka bɔ yen nɔ, a b'an permis ka, bon, ɲɛmɔgɔw fana ma jɔ u jɔyɔrɔ la, olu kan ka min kɛ pour que ka se ka nin problème ninnu ta ka bɔ situation kɔnɔna na. Donc a ye situation compliquée. Ni a fɛn bilen ye somɔgɔ faga, n'i ye misi bilen, i bɛ a b'i i lasiran. Donc o gɛlɛya ninnu de sigi sigilen bɛ an ka mɔgɔw dala kɔfɛ. Ni an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ, u ka baara k'o kan. L'espoir est permis. Jamana bɛ taa la bolo min kan, an ɲɛ bɛ changement caman bɛ ka don kow kɔnɔ, mais an fana hakilina ye min ye, minnu bɛ se ka an dɛmɛ pour que ka se ka baara in na teliya cogo min. Jamana développement, jamanaden bɛɛ de ka hakɛ don, jamanaden bɛɛ de kan k'i seko kɛ. Nin bɛɛ tɛ se ka to gouvernement ma o, mais gouvernement fana ka rôle ye yɔrɔ min ye, a k'i jija k'olu ɲɛnabɔ. N'ale y'olu ɲɛnabɔ, anw fana ka fanfɛla la sisan, an ka mɔgɔw bɛ na, u bɛ investir jamana kɔnɔ, fura foyi t'o la. Kosɛbɛ. Ka kuma la sisan tɔ, an y'a ye k'a fɔ gouvernement ani minnu bɛ soko ni fɛn ninnu na, a base olu de ye. Mais fɛnɛ an b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ, hali an ka jɛmukanw, n'an ye bataki jɛmukan dakun bila, mɔgɔw bɛ bataki ci. Caman b'a jira k'a fɔ fɛnɛ a caman degun ye somɔgɔ kunda. I bɛ a da i somɔgɔ dɔ la k'a wari di a ma walasa a ka yɔrɔ fɛn ye, i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ se k'a ɲɛnabɔ, mais a tɛ don a donda fɛ, a b'a dun de bɔ somɔgɔya sira fɛ, balimaya sira fɛ, joli sira fɛ. I tɛ se ka taa n'a ye yɔrɔ dɔ fɛ. I dun ye san caman de kɛ degun na walasa k'o wari fara ɲɔgɔn kan ka na ni o ye, ka o bila ka na walasa i b'i ka sini ɲɛ sigi ka investissement k'i ka jamana fɛnɛ na, o tɛ ɲɛ sɔrɔ. I bɛ se ka jumɛn fɛnɛ fɔ o yɔrɔ canal kɔnɔna na, lien parental yɔrɔ la? N balimamuso, nin yɛrɛ de ye kuma yɛrɛ bakuruma yɔrɔ ye. I ka bi jɛmukan in, a kolomayɔrɔ fanba, an kan ka an étaler nin, an kan k'an sɛmɛ de kan kosɛbɛ pour que ka a walawala ka bɔ ɲɔgɔn na. Gɛlɛya minnu n'an b'a sɔrɔ, a kɛlen don ka degun minnu d'an kan, a kɛlen don ka sababuyaw créer, maliden caman bɛ kɔfɛ bi, u tɛ se ka segin. I b'a jateminɛ, tunga kɛra fɛn ye. N'i bɔra ka taa tunga la, n'aw seginna ka na, an bɛ tila ka kɛ dunan de ye an yɛrɛ fa jamana kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ kan k'i dɛmɛ ka ko nɔgɔya, u bɛɛ b'a ɲini ka fɛn dɔ soutirer ka b'i bolo. I ka nin ɲininkali in kɔnɔna na, initiative dɔ taara, programme dɔ taara, maliden minnu sigilen bɛ États-Unis, n'o ale yɛrɛ programme in concepteur, a tɔgɔ ko Bala Sisoko. Initiative in, en anglais, For Us by Us. Anw yɛrɛ ka programme créé, anw de y'a labɛn, anw de ta don. O bɛ fɔ min ma For Us, anw ta, by Us, anw de y'a programme sigi bolo kelen kan. O ye jumɛn ye sisan? O programme initiative dɔ de bɔra nin concept, nin promoteur in fɛ. A tɔgɔ ye di? Depuis sɛden sɛba ye kili da ka a sigi sɛfan kan, ne ye nin programme ye depuis conception, n y'a a wulitɔ ye, n y'a a faratɔ ye ɲɔgɔn kan, gɛlɛya minnu bɔra a kan, n y'u ye ka na se bi, fo ka na programme se a jɔra ka jɔ sen kelen kan bi. O ye jumɛn ye? Ni 602 logements, logement 600 ani logement 2, Malien de la diaspora tɔgɔ la, Malien de la diaspora fɛ. Olu de ye projet in conception kɛ ka na n'a ye jamana kɔnɔ yan. Donc gouvernement bi ani ministre min b'an kunna, n'o ye Moussa Ag Attaher ye, u ye dɛmɛ kɛ ka nin programme in ta fo ka programme in se a ka tile sɔrɔ. Donc programme in, gouvernement ka dɛmɛ b'a kɔnɔ à travers, ni ko dɛmɛ, o ye gouvernement bolonɔ b'a la, a tɔgɔ ye di, ministère des Maliens de l'extérieur bolo b'a la, u ka département dɔ bɛ yen ko DGME, Délégation générale des Maliens de l'extérieur, o bolo b'a kɔnɔ, comment dirais-je, domaine bolo b'a kɔnɔ, ani promoteur yɛrɛ bolo b'a kɔnɔ. Mais ni projet in, pour que k'a jira k'a fɔ projet in ye projet sanuman de, projet in jɛlen don, u ye banquier de ɲini, u n'olu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O banque ye jɔn ye? BDM b'o la, a tɔgɔ ye di, Banque Atlantique b'o la. Donc ka olu bɛ se ka programme in financer ka a jɛlenya kɔnɔ. Ni aw yɔrɔ yirali la, ni e ni bɛn kɛra yɔrɔ la, i bɛ wari sara banque de la, i bɛ 20% sara. N'i banna 20% sarali la, clé bɛ d'i ma en main. Programme tɔ, i b'a sara san 15 kɔnɔ. Donc ni programme in nana ka sababuya kɛ min ye, anw ka mɔgɔw tun bɛ, i bɛ wari bila ka na di somɔgɔw ma, komi i yɛrɛ y'a fɔ, a Malien de l'extérieur ka dɔgɔ ko min ma expérience kolon sɔrɔ licence fɛ. Dɔw yɛrɛ bɛ na, a bɛ f'u ye k'u ka so jɔlen banna, u bɛ na, u bɛna sɔrɔ ka sɔrɔ biriki den kelen dalen tɛ yen. A jigilatigɛ bɛ bonya. N y'a f'i ɲɛna, mɔgɔ caman bɛ yen o kɔsɔn, caman bɛ yen bi kɔfɛ, u tɛ se ka segin. Donc n'i nana programme sɔrɔ sisan, ni programme n'a labɛnna Mali kɔkan malidenw yɛrɛ fɛ, k'a sigi bolo kelen kan kɔkan malidenw yɛrɛ fɛ, k'a di kɔkan malidenw ma, parce que ni 602 logements min filɛ nin ye, mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka postuler a la n'i tɛ kɔkan maliden ye. Maliden minnu bɛ kɔnɔna na, olu tɛ se ka postuler. A bɛɛ kɛ kun ye maliden minnu bɛ kɔfɛ. Donc pour que i ye ɲininkali min kɛ na nin ye, nin initiative in de, programme initiative in de bɛna a to ni gɛlɛya in bɛ ka ta ka bɔ an da la. Donc i mana 602 logements in lajɛ, i mana F3 b'a la, F4 b'a la, ni min y'i diya, ni i y'o sugandi, e de ni banque b'a discuter bilen. Donc i bɛ i ka 20% n'i y'o sara, n'a bɛɛ sarali se t'i ye tout de suite, i b'a sara dɔɔni dɔɔni. Une fois que n'i ye contrat kɔni signé avec la banque, n'i ye a sara dɔɔni ka se 20% ma, banque bɛ clé ta ka di i bolo ma. Ni banque ye clé ta ka di i bolo ma, san 15 b'i bolo sa, i b'a paiement tɔ kɛ i ni banque ni ɲɔgɔn cɛ kalo o kalo. Donc ni gɛlɛya sugu minnu tun b'an da la fɔlɔ, ni initiative nin n'a ɲɔgɔnna caman, initiative wɛrɛw bɛ kɔfɛ ka na ni, mais jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri kɔnɔna na, an bɛ jamana an profiter ka gouvernement de la transition fo kosɛbɛ nin ko in kɔnɔna na, parce que olu de ye facilitation caman kɛ ka ani ka bolodi ɲɔgɔnmaw ka groupe bɛɛ lajɛlen permis u ka sigi ka se ka nin programme walawala, ka a sigi bolo kelen na, k'a kɛ programme jɛlen ye k'a di malidenw ma. A yɔrɔ filɛ nin ye Tabakɔrɔ ATT-bugu kɔnɔna na. Donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka yɔrɔ ye, CMD u ka numéro bɛ yan nɔ, u ka siège social bɛ Hamdallaye ACI kɔnɔna na. Le numéro, c'est 70 09 57 57 ou bien 00 56 33 35 32. Ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka ɲininkali jɔnjɔn sɔrɔ nin projet in kan, ni mɔgɔ min b'a fɛ ka investissement kɛ nin projet in kan, ou bien ni nɛgɛjuruso ninnu wele. Donc le président Bala Sisoko min yɛrɛ ye projet initiateur ye, a yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan bi. Donc pour que u bɛ se k'aw dɛmɛ cogo min. An bɛ nɛgɛjuru sira labila, kanubagaw fana ka weleli kɛ k'u hakililata di jɛmukan dakun kan. Ni ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ, n'an bɛ se ka minnu fana jaabi, basi fosi t'a la. An ka nɛgɛjuru sira bamanankan na, o de 93 91 68 92. Aw fana hakilina ye jumɛn ye an ka jɛmukan dakun kan? Ni o de ye, an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ minnu bɛ tunga la, ni u b'a ɲini ka siniɲɛsigi kɛ u faduguw la, nka ni u ye wariw bila ka na walasa ka a baaraw kɛ. kɛ ni o ye sojɔw ye walasa ka investi u ka jamana fɛnɛ kɔnɔ, a degun bɛ na, a baaraw tɛ se ka k'a ɲɛma, o n'a ɲɔgɔnna caman. Aw fɛnɛ hakilina ye jumɛn ye? An b'a fɔ a ye n'aw weleli kɛ, aw k'aw mabɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se k'aw kumakanw mɛn ka ɲɛ. Minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ to k'an wele n'u t'an sɔrɔ, aw kana décourager, aw k'aw timinandiya weleli la. An b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn. Abu Sanogo a folen bɛ yan fo Côte d'Ivoire. Allo, an b'a fɔ kanubagaw ye, n'a y'an wele n'an m'a sɔrɔ, aw kana décourager wagati bɛɛ lajɛlen na. Allo, nɛgɛjuru sira bamanankan na, o de ye 93 91 68 92. Aw bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ k'aw hakilinata lajɛ. Aw kana décourager, aw timinandiya weleli la, an bɛ yan o de kama. Allo, allo, an ni kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ. N'an y'an sɔrɔ fana, allo, n'a ye weleli kɛ n'an m'an sɔrɔ, aw kana décourager. N'a y'an sɔrɔ fana, bɛ hakɛ to, aw bɛ mabɔ telew la walima k'u faga walasa a bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogoya min na. Allo, an bɛ kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ Abu Sanogo fo yan fo Côte d'Ivoire, ale ye jɛmukan in kanubaga jɔnjɔn ye, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen folen don nin wagati in na. Allo, hakɛ to, k'i mabɔ tele la. I tɔgɔ ni jamu, k'an wele ka bɔ min? Minnu b'a wele n'u t'an sɔrɔ, aw kana décourager, aw timinandiya weleli la. N'an y'a sɔrɔ fɛnɛ, a bɛ hakɛ to, aw ka mabɔ tele la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogoya min na. Allo, aleykum salam. Tɔgɔ duman, jamu duman, k'an wele ka bɔ min? Ne bɛ Bamakɔ yan. An bɛ Bamakɔ n'a lamini bɛɛ fo i tɔgɔ la. I hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan? Aa, taabolo ka ɲi, nka ne tun bɛ fɛ ka renseignement dɔ de ɲini. Ɔ, o tuma minnu sigilen don Faransi de, olu ka ko bɛ kɛ cogo di? Minnu sigilen don? Minnu sigilen bɛ Faransi, n'olu ka dossier ko bɛ kɛ cogo di? A faamuna. Ayi, ne ko n ko minnu sigilen don Faransi, n ko n'olu bɛ fɛ ka dossier ladon, olu b'o kɛ cogo di? A faamuna, i bɛ to lamɛnni la, an bɛ tila k'a jaabi. An bɛ ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan. An b'i fo, an bɛ ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a jaabi. Allo, allo, an bɛ kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo, minnu b'an wele n'u t'an sɔrɔ, aw minnu fana b'an sɔrɔ, an b'aw fo. Allo. Allo, salamu aleykum. Waaleykum salam. Tɔgɔ duman, jamu duman, k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Abdoulaye Fofana, k'aw wele ka bɔ Sɛgɛ. An b'i fo Abdoulaye. Hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan? N b'a fɔ alhamdulilayi rabi alamin. Nin hakilina in na, ne bɛ Ala fo k'Ala barika da. Ni nin hakilina in cayara jamana kɔnɔ, a bɛ jamana la ɲɛ. Parce que a hakilina a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ minnu n'u b'a fɛ ka investir u ka jamana la. N'u b'a dɔn ko cogoya tɛ yen nɔ, n'an investir an ka nafolo bɛ tiɲɛ. Bon, n'u b'a dɔn fana, n'u investira, c'est à dire revenu t'u ye. Donc nin initiative kama, u bɛ initiative, u bɛ, comment dirais-je, u bɛ investir à fond ka sɔrɔ u ma siran. Donc en plus aussi fana, n b'an ka cɛkɔrɔba fana fo. A ye foli minɛ. Voilà, olu fana bɛ k'an dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ. Wa ani ce, ani baraji. Nse, an b'i fo. Wa n bɛ tiɲɛ fɔ aw tɔgɔ la. I ni ce i ka weleli la. Awɔ, ani baraji. Nse. Kanubagaw bɛ se ka weleli kɛ k'u hakilina di jɛmukan dakun kan. Allo, allo, minnu bɛ weleli la n'u t'an sɔrɔ, aw kana décourager, aw timinandiya weleli la. N'an sɔrɔ fana, b'a kɛ to, a bɛ mɔgɔ teliw la walima k'u faga. Walasa an bɛ se ka o kumakanw mɛn ka ɲɛ. Allo? Aleykum salam. Tɔgɔ duman, jamu duman, k'an wele ka bɔ min? An ni kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ, aw kana décourager, aw timinandiya. Allo? Allo? Nɛgɛjuru sira bamanankan na, o de ye 93 91 68 92. Aw fana hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan? Ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ fana, n'an bɛ se ka minnu jaabi, basi fosi t'a la. Allo? Tɔgɔ duman, jamu duman, k'an wele ka bɔ min? Bayini Jalo ka bɔ Kɔ. I Jalo, an b'i fo. I hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan? Alhamdulillah, a ka jɛmukan a diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. O diyara an ye. Wala, a ye faamuyaba de d'an ma. Aa, o diyara an ye kosɛbɛ, o ye laɲini ye. Foli de tun don. Aa, foli diyara an ye, an b'i fo. Wala, ko an bɛ Sirikɛ fo. Aa, i ye foli minɛ nin wagati in na. Nse Hayidara, a folen don. Wala, merci merci. Nse, i ni ce i ka weleli la. Allo? Allo? Minnu bɛ weleli la, n'u tɛ k'an sɔrɔ, aw kana décourager, aw timinandiya weleli la, an bɛ o de kama. Allo? An ka nɛgɛjuru sira bamanankan na, 93 91 68 92. Allo? An ni kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Allo? Allo? I tɔgɔ ni jamu, k'an wele ka bɔ min? Ayi Kɛnɛba. Alhamdulillah, i tɔgɔ ni jamu, k'an wele ka bɔ min? An bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ yen nɔ, ka sabu kɛ an tɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ. Allo? Allo? Ne Aliji Ture, ne bɔra Kolda. An b'i fo. Allo? An tulo b'i la. I hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan? Bon, ne ka kuma ni faamu kosɛbɛ de. Allo? Kuma ma faamu kosɛbɛ de. An b'i fo. An bɛ kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo, minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ, aw minnu y'an sɔrɔ, an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn. An ni kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ kosɛbɛ. Halisa an bɛ to ɲininkali jaabi hukumu kɔnɔna na. Dɔ ye weleli kɛ sisan ka ɲininkali kɛ, i bɛ se ka jumɛn fɔ a ka ɲininkali hukumu kɔnɔ? Faransikan min ye weleli kɛ ko mɔgɔ minnu bɛ Faransi, u bɛ se ka nin fɛn in sɔrɔ, nin postuler cogo di nin na? Critère minnu b'a to i bɛ se ka postuler nin na, critère fɔlɔ, i ka kɛ malien ye min sigilen bɛ kɔ kan, i ka kɛ Mali papier, possession, passeport, carte d'identité nationale, passeport ou carte NINA ou carte biométrique ou bien carte consulaire minnu bɛ en cours de validité. Donc ni i ye olu fara ɲɔgɔn kan, i ka kɛ salarié, revenu b'i la, i bɛ se ka, comment dirais-je, nin fɛn in sara cogoya min na, a k'a sɔrɔ sɔrɔda b'i la. Donc pour que k'a jira i bɛ mun de kɛ pour que ka se ka dugukolo in sɔrɔ, i bɛ compte dɔ dayɛlɛ, compte immobilier dɔ dayɛlɛ banque minnu ye banque partenaire ye, n'o ye BDM ye ani Banque Atlantique. I bɛ awɔ, i bɛ compte dayɛlɛ olu fɛ. Donc maintenant, an y'a fɔ cogo min, i bɛ 20 % sara et puis maintenant i bɛ sɔrɔ ka, ni banna 20 % sarali la, clé bɛ di bolo ma. A faamuna. Minnu bɛ fɛ ka faamuyali sɔrɔ, komi nɛgɛjuru sira labila la, weleli kɛ o hukumu kɔnɔna na walasa ka faamuyali sɔrɔ. Halisa an bɛ to ɲininkali jaabi hukumu kɔnɔna na. Maa minnu fana bɛ yen nɔ, ni minnu bɛ taa duguma siraw fɛ, n'a ma ɲɛ k'a fɔ tunkara tunkaranko kuma bɛ sen na, a mana kɛ cogo cogo, maa caman fana bɛ yen nɔ, olu bɛ taa, a bɛɛ a tunga kelen ye. A bɛ se k'a fɔ an ɲɛna, o hukumu kɔnɔna na, mɔgɔ joli de bɛ yen nɔ minnu bɛ to a la, ani fana ni minnu bɛ lasegin san kɔnɔna na, kalo kɔnɔna na? I bɛ se ka jumɛn fɔ an ɲɛna olu hukumu kɔnɔ? N balimamuso, i ka nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ. Mais yanni an bɔ nin lahala kɔnɔ, n bɛ numéro téléphone numéro fɔ une dernière fois: 70 09 57 57. Mɔgɔ o mɔgɔ mana weleli kɛ nin na, i mago bɛ kibaruya fɛn fɛn la, o bɛ d'i ma soko in na. N'i ye weleli kɛ, i bɛ ɲininkali kɛ ko Bala Sisoko. Donc ale de ye promoteur ye. I ka nin ɲininkali in na, i ko ko mɔgɔ joli de bɛ san kɔnɔ minnu bɛ lasegin duguma sira ninnu na? Sasi données minnu b'an bolo, anw ka jabala la yen nɔ, yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ, a bɛ fɔ min ma ko Maison des migrants. OIM ni gouvernement ani Haut Conseil yɛrɛ bɛ bolodi ɲɔgɔnma min kɛ, OIM bɛ mɔgɔw ta dɔgɔkun kɔnɔ, kalo kɔnɔ, u bɛ na n'u ye. San 2025 kɔnɔna na, mɔgɔ 27 000 de laseginna, 27 000, 27 000, o de laseginna san 2005 kɔnɔna na, ni OIM ye minnu assisté k'u ta ka na n'u ye avion na. N'u sera yen nɔ, u bɛ taa Maison des Maliens na, migrants na, n'o o siège bɛ Ɲamakɔrɔ, cité UNICEF la. U bɛ tile 2 kɛ yen, u b'u dumuni d'u ma, k'u bisimila, k'u lajɛ bana bɛ minnu na, u ka traitement d'olu ma. Après 2 jours, komi o laseginni nin cogoya in na, a traumatisme ka bon, donc k'a yira k'a fɔ aw nana aw ka so, k'u la hakili sigi, k'u bisimila yen fɔlɔ pendant 2 jours. Après o tile 2 tɛmɛna bannen kɔfɛ, OIM bɛ musaka dɔ d'u ma min bɛ se k'u permis u taa u sigi u ka so, u bɔ yɔrɔw la. Mais o temps kɔnɔna na, pendant que o tile 2 kɔnɔ u bɛ yen nɔ, u b'u recenser: i b'a fɛ ka baara jumɛn kɛ, ni spécialité min b'i la, ou bien ni i b'a fɛ ka baara mun kan. N'i y'o baara fɔ, u b'o recenser. Programme dɔ b'u bolo, u b'i préparer o la. N'a o programme banna, u bɛ sɔrɔ ka kit d'accompagnement, u bɛ minɛnw d'i ma, minɛn minnu bɛ se k'i permis k'o baara ninnu kɛ. Donc i ko ko mɔgɔ hakɛ min bɛ sa, mɔgɔ hakɛ saya dɔɔni ka gɛlɛn, parce que saya ninnu bɛ kɛ par zone de, zone Afrique de l'Ouest bɛ yen, zone Afrique centrale bɛ yen. Donc jamana spécifique ka saya nombre dɔɔni tɛ. Mais en tout cas, OIM bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka ni o saya ninnu, u b'a recenser, mais u b'a kɛ, n y'a f'i ye cogo min na, par zone. Bon, fɛn dɔ fana b'o défi, gɛlɛyaba min bɛ migrant minnu bɛ taa duguma sira fɛ, pour que k'u lakana, n'a bɛ fɔ min ma ko protection, o gɛlɛya ye papier ko de ye. A caman bɛ yen, carte NINA t'u bolo, pièce foyi t'u bolo. Pour que e ka jamana ka se k'i dɛmɛ k'a fɔ k'i ye jamanaden ye, jamana ka dɛmɛ kan ka na s'i ma, i bɛ taa sɔrɔ la plupart des temps, nin sɛbɛnko gɛlɛyaba de bɛ duguma tagala ninnu kan. Dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, n'u bɔra dɔrɔn, n'u ye duguma sira ninnu minɛ, u b'u ka sɛbɛnw lafili ka sababuya kɛ pour que n'u donna ji la, u kana na dɔn u bɔra yɔrɔ min, pour que u kana rapatrier ka taa. O ye gɛlɛya ye, gɛlɛya min an bɛ baara bɛ ka k'a kan. Jamana ɲɛmɔgɔw ni association fɛn fɛn bɛ nin cadre kɔnɔna na, ni Haut Conseil yɛrɛ, an bɛ bolo di ɲɔgɔn ma yɛlɛma minnu bɛ se ka kɛ pour que ka se k'o gɛlɛya wuli ka bɔ, a tɔgɔ ye di, o jamana o taabolo ninnu kan. Kalo kɔnɔ, an bɛ se ka min fɔ OIM ka cadre kɔnɔ, o de documentélen don, sɛbɛnni bɛ se ka kɛ min na, o de formel ye, min dɔnnen don. An bɛ se k'a a bisikiya k'a dɔn estimation na, kalo kɔnɔ, OIM bɛ mɔgɔ 800 ka taa se fo mɔgɔ 1000 kalo o kalo, o de bɛ rapatrier ka segin, mɔgɔ 800 ka taa fo mɔgɔ 1000. Donc kalo o kalo, i b'o o estimation lajɛ, o de bɛ taa nin taabolo ninnu kan. Duguma taali nin, a taabolo in, ni ye an sago kɛ, vraiment, an bɛ ladilikan min di denmisɛnninw ma, taacogoya in man ɲi hali dɔɔni. Mɔgɔ dama min bɛ to désert kan yen, minnu su yɛrɛ tɛ yen, mɔgɔ dama min bɛ to kɔgɔji la, minnu su tɛ yen, o de ka ca. Donc an k'a ɲini, mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko an ka denmisɛnninw kana taa tunga la. Ne yɛrɛ min sigilen filɛ, n y'a f'i ye, ne ye san 30 kɛ Amérique, l'Amérique jamana kan. Maintenant, u bɛ taa, u k'a lajɛ k'a kɛ de manière légale, u ka bɔ ni visa ye, u ka taa manière la n'u donna, et puis manière ninnu documentélen don, u taabolow bɛ dɔn, u sigiyɔrɔw bɛ dɔn. Mais duguma sira min filɛ nin ye, Europe y'a ka frontière yɛrɛ déplacé ka bɔ Europe ka n'a sigi an dafɛ jamana ninnu na, n'o ye Algérie, Maroc, Mauritanie ninnu ye ani Tunisie ninnu ye, pour que Denmisɛnninw yɛrɛ kana se o taabolo, olu ka U kana surunya yɛrɛ. Olu yenna yɛrɛ, u bɛ nafolo kasabi dɔ di ni jamana ninnu ma san o san. Olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ ka se k'an ka mɔgɔ, i b'a taa sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ kaso la nin jamana ninnu na, u lahala dɔɔnin tɛ, a dɔɔnin tɛ u taara yɔrɔ min. Donc u bɛ ko min kɔnɔ, o ko ka ɲi hakilisigi kɔnɔ ani jateminɛ la. N balimamuso, an bɛ ka taa taabolo min kan, anw yɛrɛ filɛ nin ye Mali kɔnɔ yan, k'a fɔ ko an ye fantan jamana, an tɛ fantan jamana ye. Anw bɛ boli ka taa tubabu jamana ninnu na ka taa nin baara sugu dɔw kɛ yen nɔ, olu yɛrɛ tɛ sɔn baara minnu ma. Mais ni e y'a jate minɛ, n'an y'an cɛsiri an yɛrɛ fabara ka programme ta ka don ba la, ka jamana ɲɛsin o programme ma. Ne misaliya d'i ma, Office du Niger filɛ nin y'an bolo, 1 million hectare o de bɛ Office du Niger la, a 10% exploité len tɛ. Yanni jamana ka taa waribaw ta ka taa don ko denmisɛnninw miliyariw ta ka don éducation na, ka chômeurs créer ka sigi, mɔgɔ t'a fɔ ko jamana kana jamanadenw kalan. Kalan ka ɲi, mais diɲɛ base bɛɛ ye, i y'a mɛn i bɛ taa kalan kɛ, i kɔnɔ falen don. I y'a bɛ kɛnɛya sɔrɔ, i kɔnɔ falen de don. An ka sɛnɛ ta, jamana ka Office du Niger ta k'a don ba la. Fɛn dɔ bɛ yen nɔ, ka i sigi k'a fɔ ko secteur privé de bɛna ko ka na investissement kɛ Office du Niger la, an ka b'o hakilina kɔnɔ. Diɲɛ bɛ ka taa yɔrɔ min na, o schéma min kun taara ka bila anw kɔrɔ, o schéma classique in, a y'a ka limite yira. Mais fonds souverain, n'o ye jamana yɛrɛ ka nafolo ye, jamana bɛ se k'o ta k'o don sɛnɛ la kɛ. Jamana bɛ se ka Office du Niger ta k'a don ba la, ka sɛnɛ créer, ka balo créer, k'a feere yan, jamanadenw ka balo la, fo an ka tila ka se k'a exporter. O investissement sugu ye moyen et long terme ye, jamana de bɛ se o kɔrɔ. Privé caman bɛ yen nɔ, anw yɛrɛ ka jamana ninnu taabolo la sisan, anw bɛ banque système minnu bɛ anw fɛ yan nɔ, u b'a fɔ o de ma en anglais ko retail banking, n'o ye kɔrɔbɔrɔ bitigi ni système ye. Olu bɛ nafolo minnu b'u bolo, olu bɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ de ka nafolo ye. Banque fɛn fɛn b'an fɛ yan, a majorité ye Marocains de ka banque ye. Olu ka miirina tɛ dɔwɛrɛ ye, u bɛna nafolo min don, u bɛ taux min ta ka di immédiatement, k'u ka se k'u ka wari labɔ. Olu tɛ se ka u ka wari ta k'u b'a don kaso la. Investissement moyen et long terme na, jamana de bɛ se k'o kɛ. N'an y'o programme sugu, walayi, jamana si tɛ yen k'i ka développement bɛ taa ɲɛ ni i ma sɛnɛ don ba la. N'i ye sɛnɛ don, an bɛ don min na i ko bi, diɲɛ jamana fila de bɛ yen ko min bɛ se k'a ka jamanadenw balo ka sɔrɔ u ma gulon mɔgɔ si la, n'o ye Amérique ani Russie la ye. Donc an ka sɛnɛ don ba la. Dugukolo fɛnsɛnlen b'an fɛ yan. An ka nin programme min kɛ, programme de développement don. Ni balo nɔgɔyara jamana kɔnɔ, vraiment, a bɛ an ye école système min créé ka denmisɛnninw orienter management na ou bien fɛn ninnu, mun de bɛ Mali kɔnɔ yan ka manager? Foyi tɛ yan o. Mais dugukolo dun fɛnsɛnlen filɛ nin an bolo, a ye taa baara kɛ. An ka programme ta ka métier ni profession école créer. N'u tilala, immédiatement, depuis bɛ ba kalan na, u bɛ se k'u to stage la ka commencer ka baara sɔrɔ. Donc o fɛn ninnu bɛ se ka denmisɛnnin ninnu bɔ nin taabolo in na. N'an m'a kɛ, nin denmisɛnnin ninnu filɛ, u bɛ condition difficile minnu na, n'i y'a ye ɲɛ la, i bɛ masaya sigi Ala ma. Donc an dun bɛ ka kɛlɛ min kɛ bi, kɛlɛ min ɲɛsinnen b'a ma, n'o ye guerre asymétrique ye, n'o bɔlen don kɔfɛla la ka na bin an kan, o mɔgɔ ninnu ni nafolo de bɛ yen, ni nafolo de sigilen don pour que ka nin denmisɛnnin ninnu recruter. Donc an ka se k'u ta k'u don ba la, k'u ɲɛsin sira ma, sira min bɛ se k'a to u yɛrɛ ka nafa sɔrɔ sira bɛ bɔ a la, jamana ka nafa sɔrɔ sira bɛ bɔ a la, jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ u sigiyɔrɔ la. A faamuna. Ni o sera ka ɲɛɲini, o ye solution belebeleba ye. Kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ tunkarankew ka wari dun ni u jigi b'a kan? I bɛ se ka ladilikan jumɛn di kuma kuncɛ kuma la? N bɛ min f'i ye, lahara ko t'o ye dɛ. Diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, anw bɛ tunkarankew bɛ sɛgɛn sugu min kɛ ka u baara, n balimamuso, don dɔw la ne tun bɛ bɔ, i bɛ bɔ k'i bɛ taa baara yɔrɔ, i bɛ kurusi saba don, duloki naani, gant b'i bolo la, fugulan b'i kunna, bouton b'i sen na, nɛnɛ bolo. N'i bɔra yɔrɔ, n'a ye ji bila frigidaire kɔnɔ yan, a bɛ glacer ka kɛ glace ye. Bon, mais nɛnɛ degré min bɛ kɛ nin jamana ninnu na, a bɛ f'o ma ko bilo, min bɛ o fɛnɛ jukɔrɔla la, nɛnɛ fanga ka bon ka tɛmɛ hali frigidaire ka glace kan. Anw bɛ b'o condition de la. Yanni ka bɔ i ka so yɛrɛ kɔnɔ k'i ka baara yɔrɔ sɔrɔ, N'i bɔra fɔlɔ k'i ka dalala furan, ka neige dégager ka bɔ yen, ni mobili bɛ yen, ka na neige dégager ka bɔ mobili la, ka mobili chauffer ka taa baarayɔrɔ la, ka wari ɲini makariko la, hali i tɛ se k'i sigi ka dumuni kɛ n'i ka denbaya ye tile kɔnɔ, fo n'a ye ɲɔgɔn ye su fɛ. A ka o wagati kelen de a bɛ se ka sigi ka dumuni kɛ. Pour que n'i ka denbaya yɛrɛ ka se ka sigi ka dumuni kɛ dɔgɔkun kɔnɔ, fo n'a kɛra week-end ye. O y'a ye ni mɔgɔ minnu repos bɛ minnu bolo week-end na, parce que ni jamana ninnu caman bɛ yen, n ma fara Afrique jamana ninnu fɔ, mais tubabu jamana ninnu na, mɔgɔw, Amérique yɛrɛ, mɔgɔw bɛ dɔgɔkun bɛɛ baara. Donc temps t'i bolo. Mɔgɔ minnu bɛ gɛlɛya kɛ o gɛlɛya sugu kɔnɔ ka nafolo ɲini k'a bila ka na d'i ma, i miiri Ala ma, k'i miiri anabi ma. U y'a fɔ ko k'a kɛ min ye, a k'a ye e yɛrɛ o kɛli, a ye e de baraji sɔrɔ, parce que a bɛ kɛ jigisigi ye a tigi bolo. A b'a dɔn k'a fɔ a ko sɛmɛnen don yɔrɔ la, a ye fɛn dɔ bɔ k'a don fɛn na, n'a seginna ka na, a bɛna a fɛn in sɔrɔ yen. Mais n'i y'a nafolo daraki, i k'i sigi n'a ye, lahara ko t'o ye. I b'a ye ɲɛ la dugukolo in kɔ kan. An ma taa lahara k'a ye fɔlɔ dɛ. Mais n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ, n'i ye tunkaranke ka wari détourné, i k'a dɔn k'a fɔ i ye jurumuba de ta ka bila i yɛrɛ da la, dan tɛ jurumu min na. Donc an bɛ ladilikan min di an balimaw ma, ni min cira ka na di min ma ko k'a ko ye, a ko ye, n'i y'a ko ye, tagalen ɲɛfɛ, fɛn wɛrɛw bɛ bɔ o kɔnɔna na. Mais ne y'a bɛɛ latiɲɛ depuis o yɔrɔ ninnu na, a tiɲɛna e ye, a tiɲɛna ale ye, a bɛ mun ɲɛ? A tɛ foyi ɲɛ. Donc o ladilikan de tun bɛ n bolo ka ɲɛsin an balimaw ma. Hakɛto b'a kan. An b'i fo ni walawalali ninnu na. Hakilila kanubagaw fana faamuyali sɔrɔ an ka jɛmukan dakun kan. N'a ma ɲɛ k'a fɔ a degun barika ka bon, aw yɛrɛ tulo b'a la, baara, u bɛ baara kɛ degun na cogo min, u b'a kɛ sɛgɛn la cogo min na, nɛnɛ na, dɔgɔkun yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ baara. O degun ka bon fo ka taa se wari bɛ na, a bɛ tila ka tiɲɛ ko sugu wɛrɛw la. N'o o kan ka dabila. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. Ni kuma bɔra yan n'a digira min na, an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. O foli hukumu kɔnɔna fɛn na, an bɛ an ka techniciens fo, ni o ye Musa Tarawele GMT, ale ni Adama Kulibali, ale ni régie la Saka Kulibali. U bɛɛ lajɛlen folen don. Maa minnu bɛ ni jɛmukan in fɔra kɔ, aw bɛ se k'a lajɛ bi 1h30, 2h30, Serifula Jabaraniso kan. An bɛ k'an bɛɛ d'aw ye dɔgɔkun wɛrɛ, ni Ala y'o jira an na, ni heure kelen in na. Aw k'an bɛn.